Wagati kɛrɛnkɛrɛnnen mun na bɛnnen don Sherifula tele ɲɛmaaw bolo walasa ka bamanankan kunnafoniw lase aw ma ni o tuma selen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin CEDEAO jɛkulu dɔ donna an fɛ ba Maliba kɔnɔna la mun ɲɛmaaya bɛ Goodluck Jonathan bolo nakun tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min na u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ bɛn bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na nin de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakuraya ka ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na CEDEAO jɛkulu dɔ sera an fɛ ba Maliba kɔnɔna la yan mun ɲɛmaaya bɛ Goodluck Jonathan bolo nakun tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi walasa u ka se ka sigi ka fɔ kɛ M5 RFP maaw ani jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na o hukumu de kɔnɔna la u ni M5 RFP maaw ye ɲɔgɔn ye kɛ ka bɛn ni alamisadon juillet kalo tile 16 ye Hôtel Salam na Bamakɔ kɔnɔna la a kɛnɛ kan Fatumata Kane ani Samba Traoré tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. An nana k'u lamɛn u bɛ fɛ ka pereperelatigɛli min b'an fɛ situation na ko o dɔn min ye an ka position ye je pense que min kɛra an ye o fɛsɛfɛsɛw ye k'a fɔ ko juguyara ka taa fɛ de parce que min kɛra kɔsan in na kojugu minnu kɛra a ma bali ma si la population bɔra k'a ka droit exercer comme d'habitude n b'a miiri an population depuis 2017 an bɛ manifestation na kojugu foyi ma deli ka bɔ a la min bɔra le 10 juillet c'est que mɔgɔw y'u ka manifestation continuer mugu cir'u la kisɛ cir'u la mɔgɔw sara mɔgɔ 20 ani kɔ mɔgɔ 23 ɲɔgɔn mɔgɔ 150 ni kɔ o banana dɔw bana jugu dalen don hali bi hôpital la dɔw bɛ réanimation la an ko ni fanga min bɛ nin ɲɛsin a ka jamanaden ma a jateminɛ kan ka mais kumaw bɛ sen na a ma ban an kan ka ɲɔgɔn ye fitiri kɔfɛ inshallah ka nin kelenw continuer komi hakili jakabaw don kan ka maa wɛrɛw lamɛn an fana an bɛ taa hakili fara ɲɔgɔn kan parce que en M5 RFP an tɛ se ka dantigɛli foyi kɛ fo ka ɲɔgɔn ye kɛ donc olu bɛɛ bɛ sen na donc an bɛ tila ka sigi ka na o fɛsɛfɛsɛ le CEDEAO ma laɲini bɛɛ de kɔ a ko de ko ka sariya bato an ko an bɛ sariya batoli sira de kan parce que an bɛ article 121 min na sariya de don Mali sariya sunba de don ni fanga min b'an kun na pereperelatigɛ la IBK ka fanga président yɛrɛ a ka fanga a bɛ constitution de violer kabini don jumɛn fo bi donc o kɔni an ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ fɛn fɛn na a bɛ sariya de kɔnɔ an bɛ ka min fana laɲini a bɛ sariya de kɔnɔ donc an ma bɔ sariya kɔnɔ jusqu'à présent mais dans tous les cas comme ko an yɛrɛ bɛ tila ka na kuma ni ɲɔgɔnw b'a dɔn an bɛ deli an bɛ communiquer kɛ an bɛ point de presse fɛ an bɛ conférence de presse kɛ min fɛn mais sisan ne yamaruyalen tɛ ka fɛn wɛrɛ fara nin kan. O sigi min kɛra an bɛ mɔgɔ mana na k'u bɛ kuma an ka tabiya la n'an ka adamadenya la sigi ka kuma ye kuma ɲuman ye ça te permet toujours bamananw ɲuman na i b'i ka jaabi sɔrɔ kuma ɲɔgɔn nɛn kan mais CEDEAO bɛ min na ne ka faamuya la c'est ma position personnelle ne résout pas le problème du Mali an tun bɛ lahala dɔ la dɔ de farala kan o i bɛ ka gɛnni ko kuma fɔra fanga la a fɔra ko k'o to yen ka memorandum kɛ i bɛ ka ma foyi kɛ CEDEAO ma kuma o la o mais mɔgɔw bɔli ko sabanan min kɛra n ko mɔgɔw de sara an ka assemblée to yen an ka ORTM to yen mais minnu taara faga quartier kɔnɔ olu fana ye jumɛn kɛ minnu taara faga quartier kɔnɔ jɔn de taar'u faga mais comment on peut continuer an bɛ se ka to impunité la cogo di mɔgɔ bɛ faga 1 2 3 4 10 23 mɔgɔ 100 ni kɔ joginna a bɛna fɔ an ye de jɔn bɛ don gouvernement na bubu bɛ bɔ yen bubu tɛ bɔ yen mais ça c'est o ye ka jamanadenw nɛni mais mɔgɔw k'a faamu n'i y'a ɲɛ fɔ ko sini ta in ka kɛ misiri kɔnɔ a ka kɛ zawiyaw la a ka kɛ batokɛyɔrɔ la c'est pour que an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ diinɛ ko ni danbe ko la adamaden k'a jira k'a fɔ a bonya bi yɔrɔ o ye k'a fɔ an k'o ko in ni politique ko kana don ɲɔgɔn na somɔgɔ minnu sara u k'a dɔn u ma sa fu. Pasenda n'olu ka wulikajɔ ɲɛsinnen don gɛlɛya min bɛ ta k'a ɲɛsin an balakaw ma u ko a ma
violence basée sur le genre ka se ko o kɛlɛ ani coronavirus bana kunbɛli o hokumu de kɔnɔna la ka bɛn ni juillet kalo tile 14 ye u ye projet dɔ nun don Sikasokaw fɛ a kɛnɛ tun denbayalen don ni sigida ɲɛmaw ni dugutigi ani maaba caman ye Samayira Sanogo ani Fuseni Keita fana tun bɛ Serifula Jabaranmuso tɔgɔ la. Ka tuguni kɛwale minnu nun donna jamana ɲɛmaw fɛ ka sanga ni jamana tɔw ye a ka ja diɲɛ serike naani gun kan ani sariya la baara kɛcogo baara minnu bolodala o fɛ sɔnni bɛ sigi a kan kokura k'a yira k'a fɔ ɲagata wali caman de bɛ ta k'a ɲɛsin an balakaw ma wa o ɲagata ninnu bɛ tali kɛ furu joona baaraw furusosigi gɛlɛyaw ani gɛlɛya wɛrɛ caman minnu bɛ ta ka o sɛgɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kalenkan de ye ni kɛwale jugu minnu bɛ ta ka an balakaw sɛgɛrɛ an ka sigidaw kɔnɔna na u ka se ka ban Mali fan bɛɛ ONG Pasenda ye hakili fɔlen ni kunnafoni kɛnɛ dɔ baaraw nun don Sikaso marayɔrɔ kɔnɔna na. A b'a dɔn k'a fɔ bi muso ni denmisɛnninw sɛgɛnnen bɛ ka da fɛn caman kan n'a fɔ a b'a fɔ ma ko violence basée sur le genre furu joona b'o la violence conjugale b'o la donc an kana an ka ɲɔgɔn faamuya anw ni leader d'opinion anw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ani laadalatigiw an bɛɛ k'an sigi k'a lajɛ musow bɛ se ka lakana cogo di sariya ye mun fɔ diɲɛ kɔnɔ sariya ye mun fɔ Mali kɔnɔ pour que vraiment de plus en plus an ka se k'u lakana o de kama an sera Sikaso yan nɔ bi n'o bɔra yen fana bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko bana bɛ Mali kɔnɔ dɛ Covid-19 a ye tiɲɛli kɛ kojugu o de kama an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ Mali kɔnɔ an b'a lajɛ cogo di an bɛ se ka bɛɛ lakana. Ni don ta kawuruya baara minnu filɛ kanun don Sikaso marayɔrɔ kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sababu ka caman bɔ gɛlɛyaw la minnu bɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ma a sɛbɛkɔrɔ tanu na direction régionale de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille fɛ baw o y'a yira k'a fɔ ninnu ye kɛwale ye minnu bɛ kɛ u fɛ diɲɛ don o don. Bi baara min na su ni tile Pasenda nana ni kɔkɔrɔ don o la bi o baara ye mun ye ɲangatani wale min bɛ ta ka da I mɔgɔ ɲɔgɔn kan ko se b'i ye n'a ye ou bien e ye cɛ ye a ye muso ye ou bien e ye mɔgɔkɔrɔba ye a ye denmisɛnnin o ɲangata ninnu a bɛ cɛ kan a bɛ muso kan bɛɛ kan k'a faamuya k'a fɔ n'i ye nin kɛ ne nin na a bɛ digi na n'i y'a kɛ n tɔɲɔgɔn na a bɛ digi a nin na. A kɛlen ko k'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni hakili falen ni kunnafonidi kɛnɛ in sigilen ye Sikaso yɛrɛmarakafo ɲɛmaaba ye a kɛ waati ye ka wele bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma tanga bɛ se bɔ ɲagataw la minnu bɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ma cogo min na ni ka sɔrɔ ka wele bila Pasenda ɲɛmaw ma wulikajɔw caman ka kɛ o fɛ ka kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw caya. Ni ninnu kɔni sera ka na hakili falen kɛ ka mɔgɔw taabolo yɛlɛma dɔɔni an balakaw fan fɛ o bɛ fisaya bɛɛ ma parce que ɲɛni man di mɔgɔ si ye mais an bɛ ɲɛni dɔw bila balakaw kan ko Ala de y'o d'a kama Ala ma mɔgɔ si la ɲɛni kama o mɔgɔ adamaden tɛ yen Ala ye min dan ɲɛni kama mais an bɛ kow nɔgɔya an bolo ko Ala ye nin kɛ tan Ala ye nin kɛ tan k'a kanu tigɛ k'a la Ala kun tiɲɛ tɛ. Ni projet nasugu ni jamana hakilinaw bɛ don minɛ kelen kɔnɔ o de la jamana ka nɔrɔbila min bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na a jɔyɔrɔ fara maa min fɛ kɛnɛ in kan a ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Pasenda maa ɲɛmaw ma ni k'a yira k'a fɔ olu ka dɛmɛ tɛna kɔ tigɛ walasa laɲiniw ka kɛ sɔrɔfɛnw ye. Min bɛ kɛ denmisɛnw na ani musow la bon a kan ka hakilima bɛɛ ka o tɔɔrɔ bon o ni o la san an bɛ se k'a fɔ ko an ka kungilenna de don ne yɛrɛ na kun yɛrɛ ye o ye ka na o cérémonie d'ouverture kɛ pour que baara ka se ka continuer a ɲɛ ma awa ne dala la dɔrɔn a ɲuman bɛ kɛ awa a ɲuman bɛ laban. A musaka bɔba ye Union européenne ni Nations Unies ye projet d'amélioration du cadre législatif et politique sur les violences basées sur le genre, les pratiques néfastes et de protection contre le Covid-19 a baaraw bena ɲɛnamaya jamana in fan caman la i n'a fɔ Bamakɔ, Kayi marayɔrɔ, Kulikoro ani Sikaso. Bingalikɛla cɛjugu ye waleya mun ta k'a ɲɛsin Bankasi ma Mopti mara kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la Baginiso maaw ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin maaw ma minnu bɔra u sigiyɔrɔ la dɛmɛdin yɛrɛ kɛra mairie cour kɔnɔna la maaba caman ɲɛna karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan.
dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye malo bɔrɛ 126 a musaka bi t'i jɔ silamaya miliyɔn 2 la a ɲɛsinnen don mɔɔw mɔ Bankasi mara la maramafɛntigiw taara bi maa minnu ka ni ŋama 34 ɲɔgɔnna bɔnɛ a nin na duguw la i n'a fɔ Gwari, Jimidɔn, Pangadugu, Jalakanda, Bankasi cercle la. Dɔgɔnɔw ka tɔn min bɛ wele ko mouvement Bagineso a ka laɲini de ye ka dɛmɛ don ka ɲɛsin a ka kɔnɔdenw ma. Dɛmɛba in kɛra ni manganiya ɲumanw de ka cɛsiri ye. Bi vraiment ko min bi an kan a ko tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban. Bi ne bi yɔrɔ min na nin bɛɛ ɲɛ bi musow ni den ninnu bɛɛ an baw de bi ka ɲani la. Du min cira du 600 ani du dɔɔni. Du 625 o de cira dugu 4 ninnu la. Du kelen ninnu kɔnɔ foyer min b'a la maa si t'a hakɛ dɔn. Du dɔw ka ca a foyer bɛ taa mɔgɔ 10, dɔw foyer bɛ taa mɔgɔ 5, dɔw foyer bɛ taa mɔgɔ 20. Ninnu bɛɛ bɛ ɲani de la. Dɔw ye sɛnɛ danni kɛ maintenant u ko bɛna sɛnɛ de daminɛ, dɔw ye sɛnɛ daminɛ. O bi sɛnɛ la kɔnɔna na mɔgɔ jugu nana ka olu tireli daminɛ. O y'u ka foro bɛɛ bila. Danniw bɛ yen sɛnɛ tɛ se ka kɛ. Mais an bɛ min ɲini maliyɛn bɛɛ kan. Bɛɛ ka wuli ka ko kɛ u ka ko ye. Ko kɛ jamana ko ye, ko kɛ badenya ko ye. O kana ko ni kɛ minnu bi a kɔnɔna na olu ka kungo de don. Tiɲɛna a ka dɛmɛ sera aw ma. Ayiwa an kuma wɛrɛ tɛ an ta ni barika kɔ. An y'a fɔ kosɛbɛ. Minnu nana n'a fana an y'a fɔ. An ye fasomɔgɔw bɛɛ fɔ. Ayiwa tɔɔrɔ min sera ma Ala k'a nɔgɔya. Hali bi o k'an dɛmɛ. Ayiwa tiɲɛni kɔni kɛra. An ye Ala barika. Donc dɛmɛ fana sera. Bankasi mara a ma ɲɛmaw ni sigida ɲɛmaw ani mouvement Bagineso tɔndenw u y'u ka nisɔndiyaw jira manganiya ɲumandigi bɛɛ lajɛlen la minnu ye u ka dusukun gami ye ka wuli ka jɔ kɛ k'u dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara ale min ye miliyɔn 2 bɔ a kun ka di mouvement Bagineso ma u fɛnɛ y'a bɛɛ lajɛlen don balo la ka ɲɛsin kɔnɔ ma degunnen ninnu ma. An bɛ foli kɛ Haidara ye fɔlɔ Sirifukɛ e conseil islamique président ale folen kɔfɛ dongo an ye conférence dɔ kɛ an ka dusukasi kama Tori commune ani fɛn commune filanan na ɲangata mun kɛra la dugu 4 a wulila ka bɔ yen ka na o ka ɲɔw bɛɛ jeni ka na o ka balo n'o ka fini bɛɛ jenina an ye damakasi kɛ diɲɛ bɛɛ la maa fɔlɔ mun ye an jaabi o ye Sirifukɛ n'a ka tɔnden Ansardine a y'an wele an ma demandi k'a fɛ ko ale ye conférence mɛn a y'an wele an taara a ka salon na a ko dɔgɔnɔw a ka kasikan n y'a mɛn ne fana se nin de a ye miliyɔn 2 bɔ ka d'a ma ko an ka taa an ka maa mun ye degun sɔrɔ ko an ka taa o ɲɛji kɛ n'o ye vraiment an fana ko a diyara an ye a bonyana an ma nin ye kɔrɔlen ko ye Haidara kirisi o kirisi mun wulila Mali la e mun kɛ an ɲɛ b'a la an kɔni ma deli ka se i fɛ e y'an wele muguma Bagineso aw bɛ wuli ka jɔ mun na a ka nin minɛ ka taa di a ka maaw ma vraiment an fana ye layidu d'a ma o layidu an nana layidu dafa de la. An autorités bɛɛ bɛ yan maires bɛ yan commandant bɛ yan dugutigiw bɛ yan développement social mɔgɔw bɛ yan ani déplacés minnu fana bɛ Bankasi mara kɔnɔ yan an y'u bɛɛ wele pour que wari min dira u ma mun bɛ se ka kɛ n'a ye pour que u ka se ka a nafa sɔrɔ bon an ye ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na jama ko bi bina u kɔni mago bɛ min na k'u mago bɛ malo de la donc Ala y'a kɛ an wulila ka taa malo sanna a ye malo bɔrɔ 126 a y'o de sɔrɔ miliyɔn 2 ye bɔrɔ 100 bɔrɔ 26 o de sɔrɔla wari tɔ kɛra 700 ye 1,100 o de kɛra malo transport ye ka se mairie cour kɔnɔ 2,000 tɔ ni Ala sɔnna ma an bi wari dɔ fara kan pour que déplacés minnu bi Tori ani Jalasago commune kɔnɔ malo min bi diu ma olu ta ka se ka transporter ka taa u sɔrɔ u sigiyɔrɔ la an kɔni ta ye fɛn wɛrɛ tɛ bi an bi Ala fo ka bɔ Ala wariɲuman dɔn ka mouvement Baginɛ mɔgɔw fo kosɛbɛ ka tila ka Sherif Ousmane Madani Haidara fo ka barikada a ye min di Ala ka caman bila a nɔ na. A ma ladɔnniya k'a fɔ Bankasi mara maa ɲɛmaw ni sigida ɲɛmaw ka fɔ la nin ye dɛmɛ fɔlɔ de ye ka ɲɛsin maa degunnen ninnu ma kabini cɛnni donna u kun maramafɛntigiw fɛ u y'a jira k'a fɔ maa 1,150 ɲɔgɔnna de y'a sigiyɔrɔ bila u ka kɔnɔ na ka sabu kɛ lakanabaliya in ye.
Mohamed Dosi Kunare kɛra Fajigila CNJ ɲɛmaa ye. A ka ɲɛmaaya in dira ma u ka ɲɔgɔn kunbɛn dɔ de senfɛ mun kɛra ka bɛn ni juillet kalo tile 15 ye foyer des jeunes na sigida fɔlɔ la. A kɛnɛ kan Sherifula Jabaranso tɔgɔla Boubacar Traoré ani Baba Keita tun bɛ. Walasa kana ko kɛ lemuruba ye ka bɛn u kelen da ma min ye CNJ commune 1 bureau ba ye u y'a laɲini ka se ka bureau sigi commune 1 quartier 9 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na Bamakɔ. O hukumu kɔnɔna na u ka bureau laban sigira araba tɛmɛnen Fajigila foyer des jeunes kɔnɔna na ka se ka ɲɛmaa kura sigi Fajigila denmisɛnninw ka CNJ tɔgɔ la. Jeunes min bɛ Fajigila nɔ m'olu fɛnɛ fo puisque u bɔra ka danaya kura kan. Donc u b'a yira k'a fɔ an ye baara minnu kɛ tɛmɛnen baara ninnu sabatira o de kama o danaya dan kan bi. Donc nisɔndiyalen don kosɛbɛ. An bɛna min kɛ cette fois-ci an bɛna an jɛɲɔgɔn denmisɛnninw an bɛna kalan an bɛna an sɔnni dɔ kalan de kan nin mandat in kɔnɔna la. Anw denmisɛnw bɛ se ka kalan cogo min na kalan tɛ école la taa kalan dɔrɔn ye kalan domaine ka ca. Donc an bɛ fɛ ka kalan caman de kɛ f'u k'u ka faamuyali ka se ka bonya kosɛbɛ yalasa o fana bɛ se ka bɔ ka u kɔgɔ da jeunes tɔw kɔgɔ la cogo min na marché de l'emploi la Mali la puisque n'a jateminɛ an ka sigida la chômeur ka ca kosɛbɛ même dɔw bɛ diplôme b'u bolo sa mais baara jɔlen t'u bolo. Donc an bɛna an sɔnni da kalan de kan kosɛbɛ ɲina o ye kelen ye. Filanan ye min ye komi a b'a dɔn anw garisɛgɛ sɔrɔ ka foyer des jeunes sɔrɔ Fajigila donc o foyer des jeunes fɛnɛ an y'a baaraw a kurakurali baaraw an y'u daminɛ u bɛ sen na an ye baara caman kɛ mais baaraw bɛ ka continuer. Donc an bɛna fo ka Fajigila foyer des jeunes fɛnɛ an bɛ fɛ k'o ɲɛda fɛnɛ yɛlɛma fo anw ka foyer a ka fɔ commune 1 na a ka fɔ Bamakɔ a ka fɔ diɲɛ kɔnɔ o de y'an ka hakilina ye nin mandat in na ɲina. Wa min ye CNJ bureau communal min bɛ yen commune 1 kɔnɔna na u ye foli bila bureau kura maaw ma ka la ka tasibila ta ka ɲɛsin Fajigila denmisɛnninw ma sabula u ye bureau sigi kɛ bonya ani karama min kɔnɔna na. Hakilina min y'an bila ka bureau sigi an ka commune ɲɛmɔgɔba n'o ye Dirisa Sisoko ye n'a bɔɲɔgɔnko ma ko Kariso ale ka bureau commune sigira novembre kalo tɛmɛnen a ko ko bi mɔgɔ 45 bɛ sigi bureau communal la o tɛ se ka commune bɛɛ lajɛlen jeunes ka baara kɛ parce que bi an mɔgɔ b'a la ka jeunes ka dekun dɔn haju bɛ jeunes la k'olu dɔn donc n'an ye bureau sigi quartier 9 in bɛɛ kelen-kelenna na o dekun n'o haju olu b'o ta u bɛ n'o s'an ma n'u sera ma an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka solution sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ n'anw fɛnɛ ye nafasɔrɔ fɛn minnu sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ anw mana hakilina minnu ta an bɛna n'a ye pour que ka na di olu fɛnɛ ma quartier kɔnɔna na et n'an taara ni o sira i b'a ye commune jeune bɛɛ lajɛlen an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye bɛɛ b'a nafa sɔrɔ bɛɛ ka gɛlɛyaw bɛ kɛ kelen an bɛ solution ɲini ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka ajuw fɛnɛ bɛ kelen an bɛ solution ɲini ɲɔgɔn fɛ pour que k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma. Dugutigi ka nɔrabila min fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan o fɛnɛ y'a ka nisɔndiya yira sabula ko nin denmisɛnnin ninnu filɛ nin u ni dɛmɛ ka kan sabula u kɛlen don k'u ɲɛsin min ye dugu taɲɛ ma. An bɛ fɛn fɛn f'u ɲɛna dɔrɔn Ala ka bɛn ni kɛnɛ Ala ka d'u ma Ala ka sijan ni kɛnɛ Ala ka d'u ma bɛn de bɛ Fajigila yan ma bɛɛ n'an y'o ci fɛn fɛn la o b'a ci kɛ réew min bɛ yen n'an k'u ka balo tila o b'a tila n'an k'u ka fɛn fɛn kɛ o de b'an ka ci bɛɛ kɛ donc an b'a ladeli o de la fɛn ka buran fɛn min ka fisa ni yɛrɛ ye n bɛ anw yɛrɛ denw de ye voilà anw ye Fajigilakaw de bɛn ni kɛlɛya o de bɛ yan u bɛ yɔrɔ fura u bɛ entretien fɛn fɛn bɛ yen n'a y'a fɔ o b'a kɛ même Ala ka n'a cɛ jɛ ni saya bɛ yen u bɛ na ni ji ye u bɛ kupa fɛn bɛɛ la ni hɛrɛ fana bɛ u bɛ min kɛ u b'a kɛ. Malakuncɛla min ye Fajigila denmisɛnninw ka ɲɛmaa kura ye a ye wele bila Fajigila denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma u k'u bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to Fajigila ka taaɲɛ bɛ sabati. Karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Senegalikaw y'u ka sanfɛdaw yɛlɛ pankuru bɛ se ka wuli Senegali ka taa jamana wɛrɛ a bɛ wuli jamana wɛrɛ ka jigin Senegali a dayɛlɛla ka bɛn ni araba tɛmɛnen de ye wadaw yɛlɛla ni Algérikaw ka pankuru dɔ de jiginni ye Senegali jamana kɔnɔ nka sɛgɛsɛgɛli o bɛ bonya pankuru na ka sabu kɛ Senegali maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ yanni ka don pankuru kɔnɔ Senegali i bɛ na ni sɛbɛnfura de ye min b'a jira k'a fɔ coronavirus bana t'i la i bɔra jamana min kɔnɔ o ka sɔrɔla o kɛnɛyaso dɔ kɛmɛ ka sɛbɛnfura dɔ d'i ma min b'a jira k'a fɔ i ni coronavirus bana ma bɔ yi ne bɛ bɔ Senegali fɛnɛ ka taa fa min fɛnɛ fɛ sɛbɛnfura dɔ fɛnɛ bɛ d'i ma nka duguma siraw ani jikan siraw olu datugulen bi to Senegali jamana yɛrɛ kɔnɔ coronavirus bana a bɛ maa min na 8,300 don a kɛra 153 sata ye kabini mars kalo tile 2 n'a daminɛna ka na se bi mɔ.
kono wari jamana kono kalata labeni jakulu commission électorale indépendante CEI akungan kuma cayale do fanga sinama do kumwulila kase farafina tomba Union africaine bulu faramo mi nyashime hadamadenya hake unyinini momowiye ukama ko cour africaine des droits de l'homme et des peuples o ye jatigeli ke ka jira ka fo kono wari ma nyemo kalata labeni yakulu sigi mesigi njugo mina kwati se ka kalata labe jele nya kono okumana halibi kono wari ma nyemo ka laje ka yele maddu kalata labeni jakulu la jangwa bise ka berebe fanga sinama to ni jamana nyama ya so fanga nyini ndo ni nyonje do kana nyugun kalata jabi bole la do na tawla cour africaine des droits de l'homme et des peuples ni o ye farafina tomba Union africaine bulu faranyi aya yira ka fo wala sadana ya ka ye kalata labeni jakulu la kono wari jamana kono fo kono ma ukake mawye ukla chugo ka berebe jango do kana jo inni yorodala fanga sinama to mi munye wuli ka joke ka farafina tomba Union africaine segerani o ye PDCI o la pasaba Maître Blessier ajira ka fo ninjatikeli mingele le ninye farafina tomba Union africaine bulu fara inve anake sababu ye jamana nyamo ni ubafe ka kalata jele kalata jolen labe kalaje ka mowele minu ndabe kalata labe ni jakulu ko kumana be ka fara nyonga o kerat le tani duru kono wali kele le muka yelema o minu nganga ke akona kolu keteli yela ko barsabu kadaka ko degube yoro o minu no fe ku shido nedo o kumana ni yelema dona olula anake sababu ye kalata memina ke octobre kalula ajabi mo ku yere ye alla ko barsabu kadaka ko ukalla nyene de ye octobre kalo kalata beta kunje neganya tani jegi fitiri magwen ma neganya tani jegi sanga bisaba doka do wele ka fo otigila maye ko karsa njena ninga bili ede ye seba ya ta kumana ikambe sanduru wore ananyo nzoro ola ko de ye la nyine ye wakadi uye ode kake kalata binakuka mangangwe inga dabla kalataro Kongo Kinshasa jamana nyama Félix Tshisekedi ni Kongo Brazzaville jamana nyama Denis Sassou Nguesso ye nyonye araba Félix Tshisekedi beta manayi wa alamusain halibi ubi nyonye kokura mingera kurai kuro Félix Tshisekedi Kongo Kinshasa jamana nyama katama simve menesire menyashime Kongo Kinshasa ni jamana warani nyonje kwenyana bomo o maye anofe wa gouvernement makele maye anofe kabeni arabai jamana nyama flawo Félix Tshisekedi ani Denis Sassou Nguesso uye nyonye kuna foni do ya yira kafo ukapuma fama bulila feminga uye coronavirus bana ko ye kasabuke danje flawo datukumbe unenyonje osmana do na tawla ubise ka daile choko minu na kuye chama mvo nyonye ula kabini danje udatukura unenyonje kera sababu ye kasane fere gweleya jamana flawo unenyonje wa maminu zigime jamana flawo kono ni utise katama kabla nyona ble akara de gumbaye ubulo ajira lafana kafo jamana nyama flawo dasira femi venemo oye Kongo Kinshasa ni zambe ni nyonje danje ko mangaye abikalo chamambo Kongo Kinshasa jamana keme kajira kafo zambi kau keme kana Kongo Kinshasa du ugolo fado umine Denis Sassou Nguesso ko ni nyajira jamana nyema Félix Tshisekedi la kafo surnani do okanga ke zambi ni Kongo Kinshasa che wanama ke bashiye umo alebise kake uninyonje surnani dumbai do na tabla laje do kanga sigi senga laje mi ni Zimbabwe jamana bina ye akeneka Kongo Brazzaville alebike surnani dumbai jango Kongo Kinshasa ni zambi jamana bisika nyonyi fonyongo mime uninyonje danje ko manga abishika ba Tunizika kwa ministeri nyama Elias Fakafaki ye wala semekabo ministeri nyama yala Tunizika ufe kabeni arabai Janvier kalotile muga temenede ablala ministeri nyama yala kasabuke wasadenziki kalata uminungera October kalo temene founde farafara la nyonga kalaje ministeri nyama bisika na chugo mina namanya kafo fanga nyini ndo minume wasablo kono ulu yera dama maseka be kanani madoye aja ko yara jamana nyama ka sharia ubode fo o kanani madoye o kake ministeri nyama ye ode kunye Elias Fakafaki nga bebina jamana nyama ni oye kaya sasa yedi aya nyine aka ministeri nyama Elias Fakafaki fe aka wala seme jona ka sabuke minu ngeme ka silama dine brifini biri uyere ka wasablo kona ko enada uba fe ka sengoro mache ka jigingabo ministeri nyama yala no dundura ka kebe o yu sago sorole jamana nyama ka jamana nyama akele ka nyine ministeri nyama Elias Fakafaki fe kwa ka wala seme afenetiliera ka seme ka sabuke bi kiri nasira ko de nyeshine do ministeri nyama mo mima natuka kwa wili ka nyeshin amokato ministeri nyama yala be enada fanga nyini ndofe sebike alaka bi ka sabuke enada ni fanga nyini ndodo fora menyonga ko karama ani kalbu tunes ma famba be ubulu jamana sharia sumba keme ka jira ka vo sharia sembishegini konondona ani bi konondoni shegina jamana nyama kele ko fe ka fanga nyini ndo hakili nanda nyini ministeri nyama ka wala semene tlita akanga madro dajira wasadeuna ukangu kwa dana ya daminga ni
wasabulo kono wasadenw ma se ka danaya da ka siɲɛ fɔlɔ la a daga bɛ jamana ɲɛmaa ye a kana ni maakura ye tun ni danaya ma se ka da o ka wasadenw fɛ sa a bɛ jagoya jamana ɲɛmaa ka a ka wasabulo ci ka wasadensigi kalata labɛn min garilen don a kuru la u k'a ma ko élection anticipée o bɛ kɛ ɲinan bɛɛ. Nun datugula maski a doni bɛ kɛ jagoya ye Faransi jamana kɔnɔ dɔgɔkun nata yɔrɔ minnu ye yɔrɔ datugulenw ye ni jama bɛ kafo ɲɔgɔn kan ye i tɛ don o yɔrɔ la abada fo k'a sɔrɔ la maski b'i nun na a kun jɛra la yɛrɛ k'a fɔ a doni bɛ kɛ jagoya ye ka bɛn ni utikalo tile gale nka bɛn labanna ka kɛ min kan o ye dɔgɔkun nata ye minisiri ɲɛmaa ni o ye Jean Castex ye a selen wasabulo filanan na ni o ye Sénat ye u bɛnna o de kan o kumana yɔrɔ minnu ye yɔrɔ datugulenw ye ni jama bɛ kafo ɲɔgɔn kan ye i tɛ don o yɔrɔ la abada fo k'a sɔrɔ la maski b'i nun na Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛmaa juillet kalo tile 14 Faransi ka ɲajɛba don senfɛ a kun y'a jira k'a fɔ maski donni nun na a bɛ daminɛ uti kalo tile gale ko in jara maa caman ye Faransi ka denw na nka dɔw y'a yira k'a fɔ n'i y'a da olu mɔ yɛrɛ don tɛ fɔ a la a ka sin ka fɔ dɔrɔn ko mɔgɔw ka maski don nun na k'a sabu kɛ ko maski jɔyɔrɔ ka bon kojugu coronavirus bana kɛlɛli la nka minisiri ɲɛmaa Jean Castex a y'a yira k'a fɔ yɔrɔw minnu datugun bɛ ni mɔgɔw kɔni donna o yɔrɔ datugulen la maski ka ye u nun na o de ye laɲini ye Faransi jamana kɔnɔ jagoya fɛnɛ don. Iresilafa bala Moscou araba nisɔkuya taama dɔw sigira sen kan maa kɛmɛ damadɔw fɛ minnu y'a jira k'a fɔ u ma jɛ ni Vladimir Putin ka yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la k'a fɔ k'a bɛ taa san jan wɛrɛ kɛ ka jamana mara Iresila jamana kɔnɔ maa kɛmɛ ani maa 40 ɲɔgɔn na minɛna lakana tigilamɔgɔw fɛ ka taa u datugu hadamadenya hakɛ labasajɛkulu caman ye o kɔrɔfɔ sɛmɛndiya maa kɛmɛ ani maa 40 ani maa 2 hadamadenya hakɛ labasajɛkulu dɔw y'a yira k'a fɔ o de minɛna minnu kun bɛ ka nisɔngoya taama in boloda k'u ma jɛ ni yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la jamana ɲɛmaa Vladimir Putin fɛ Vladimir Putin jamana sariya sunba kura min donna ba la Iresila jamana kɔnɔ a bɛ to fanga na fɔ san 2036 o b'a sɔrɔ a si ye san 80 ani san 4 sɔrɔ polisilakaw ye maa caman minɛ ka taa u datugu nisɔngoya taama in senfɛ wasaden dɔ yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ale n'a denmuso minɛna k'u to nisɔngoya taama in na polisilakaw taara u lakoli k'u to nisɔngoya taama na kuma min ni u ko u bɛ bɔlɔnba dɔw minɛ k'o basigi tiɲɛ. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ani cɛ aw ka lajɛli la aw kan bɛn n'Ala sɔnna ma.